ya jalo fo ka lamɛnbaa bɛɛ fo mɔgɔ ma sɔgɔlen b'an na sɔgɔmada in na bɛɛ tulo b'i la an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan minnu sɔgɔlen b'an na an ka foli b'u bɛɛ jamana Ala ka ɲɛma jɔ amin bi ye juma ye an bɛ bato an b'a kɛ ka tiɲɛ yira an na ka labarali ko nɔgɔya an ya rabbi an bɛ mun fɔ an da la ani an dusukunnata Ala k'u bɛɛ kelen ya rabbi sabu jamana in den caman bɛ yen mun bɛ bɔ da la ani mun bɛ dusukun na ni kɛwale la u ka jɔ ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjala ni baji tabarakala a bɛ ɲɛma la a bɛ kɔma yɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an bɛɛ kelen ma. Bonjour Mas, un peu de respect, c'est Togola depuis Sawalugu. Togola de ko tɛ n bɛ foli i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ fɔ ni respect bɛ sira kelen na an ɲinɛ dige la vérité an bɛ mama makura an bɛ foli d'a ma Sedim tɛ de sa ka tila ka dugawu k'a ye a ɲɛfɔ a yan jumɛn balimamuso kuntigiya min tun b'a kan y'a fɔ a yan n t'a dɔn i bɛ yɔrɔ min na parce que a kun fɔra ko y'a fɔ a ye wa Jaginɛ a kun fɔra k'i bɛ ka na i kɛrɛ kan Allahu akbar mɔgɔ t'a dɔn n'i y'i tilen ka na sisan ni nin kɛ makura ɲɛnama ne tɛ y'a yɛrɛ a kɛ a fɔra k'i bɛ ka n'i kɛrɛ kan ayi n'i ka kɛ i kɔrɔkɛ yɛrɛ ko wagati dɔ la k'a tɛ kɛ n t'a dɔn makura bɛna mun fɔ salut Mas avec son équipe surtout Cheikh Sidibé depuis Paris Cheikh ni b'i dɔn dɛ Alassane Sidibé son parent Buguduru ni Bugu Jɛnsɛ a bɛɛ baara ye o an yɛrɛ taala y'o de o Adama Diallo voilà i Diallo Jaginɛ ko a ma en plein vol i kɔrɔmuso ko ten a m'o f'i ye a ko ten ko a ma en plein vol Sali ko a ma en plein vol an b'i fo i kelen tɔgɔ la ka Espagne maa bɛɛ fo ko a ma en plein vol hali n'a y'a sɔrɔ Real ye Paris ci ni Barcelone o mɔgɔ sunɔgɔ salut mon colonel an b'u bɛɛ fo bon vendredi non je ne suis plus colonel hein je suis général de division c'est nous kunu Bajaki jira k'i ɲininka ko n'a sɔrɔ k'e non divise ou bien ni ye pigeon fagala de ye baɲumankɛ a tulo banna ni waati in na a ka bureau kɔnɔ an bɛ foli ni tanuni k'o lase a ma mairie du district ka don CNT kɔnɔ ani cour suprême kosɛbɛ Alu Badara nana ka se k'a ka foli o bi yan awɔ Musa Kulubali Baldebrek Tandare Musa Bala tɛ Bala janfa o don Musa tɔgɔ bɛɛ tɛ Bala ye nka ale ye Bala ye Musa tɔgɔ bɛɛ tɛ Bala ye awɔ a dɔw ye Juguni ye a dɔw yɛrɛ o ye Dugumɛnɛ ye kosɛbɛ an bɛ foli an b'a lase Balaminɛ Bala ma k'a ni sɔgɔma ka Kulubali Tandare Musa Ala kana kɛ anw ka Musa ye ya rabbi Ala kana kɛ anw ka Musa ye ya rabbi Ala kana kɛ anw ka Musa ye ya rabbi Musa Dugumɛnɛ an bɛ taa awɔ an bɛ Mariam cɛ fo Alhaj Alfaruk distribution ka min kɛ awɔ k'i mabɔ minɔgɔ la kosɛbɛ an bɛ foli k'o lase a ma o don k'a ni sɔgɔma jango sunkalo a ɲɛkɔrɔla in na k'a ni sɔgɔma a bɛ ka sɛnsɛn a bɛ ka sɛnsɛn ka na administration territoriale le parrain des parrains Mulayi Hamani a bɛ yen awɔ an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma kosɛbɛ n'an y'ale fo awɔ an bɛ Masire Magaji fo ɔhɔ kunun a ye maaw sanga di yan Masire awɔ Masire Magaji tabarikala a ye maaw sanga di yan o ɲana voilà an b'a fo qui a écrit allez bonjour soldat première classe Jaginɛ merci non ɲana depuis Alger k'a tulo b'i la ka bɔ Alger bɛɛ ɲɛ bɛ nin na mɔgɔ min tɔgɔ sɛbɛnnen an bɛ foli ani tanuni ka a di Algerkaw ma ka Gambikaw fo ka kɔnɔwarikaw an b'u fo Espagne Hollande Islande Faransi an bɛ nin bɛɛ fo États-Unis o don awɔ au marché de Banangabugu il y a mes 4 petits bons amis kosɛbɛ Bazou awɔ Major Jakari Dia Konate Bamusa an bɛ foli ni tanuni k'a lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko u ni sɔgɔma kosɛbɛ n'an y'olu fɔ an bɛ Bill fo Bill de Gajaga Umar k'a fo awɔ Cheikh Diallo lui c'est mon laitier an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma kosɛbɛ Cheikh Sidibé abandon en plein vol Lotier abandon en plein vol awɔ abandon en plein vol on b'a fɔ ko il est en déplacement ayi a to yen abandon en plein vol awɔ bɛnkɛ in bila
Docteur Cham awɔ an bɛ foli ni tɛmɛni an bɛ o lase a ma sɔgɔmada in na kosɛbɛ k'a ni sɔgɔma n'an ye Cham fo sa awɔ an bɛ foli an b'a di Amadi Yatasai ma k'a ni sɔgɔma ka lamɛnbaa bɛɛ fo n ba bɛ trésor kɔnɔ awɔ k'a Traoré Mariam Traoré trésor o don an b'a fo Sori Ibrahim Sɔ Imam awɔ an bɛ foli d'a ma an b'a fɔ sɔgɔmada in na a ka dugawu ka ɲi kojugu kosɛbɛ a dugawu ka ɲi dɛ a kɔni a ye dugawu dɔw don n ye ils ont été acceptés tabarikala le bon Dieu a accepté ses bénédictions o ɲana voilà k'a dugawu tɛ bin c'est Dieu qui est fort nka n'i bɛ ale ka dugawu ɲini i b'i kun ka na k'i sigi a kɔrɔ a bɛ fɛn k'i kun na a bɛ dugawu k'i kun na a ka ca Ala fɛ a bɛ minɛ bonjour général, tu as bien introduit l'entrée de Djaguiné, il doit te donner une pentade. Abdoulaye Diarra depuis Kanadjigila. Ouais, tu as entendu? Nous sommes au début du week-end. Hein? 3 bonnes pentades pour dorer le week-end. Ege. Abdoulaye Diarra Batakia. Mas, tu as bien introduit l'entrée de Djaguiné. Il doit te donner une pentade. Abdoulaye depuis Kanadjigila. On va le faire. Prêt? Kakamindima. Ate. Madiba, le Burkinabé a me fouli ni terniamou la chamani watina. International. Oui, Madiba international. Odo. Madame Manchaka Koulibaly, Amba Founi Watina, la nuit des points, Nga Samara Sorola, Nye Samara Soro, la nuit des points. La nuit des points. C'est pour le 25. Y'en a ma deux sera. Et là, il m'a pointini sera. Avec Moulo. Tu m'as mis boulot de la canane à nous. Non, à vrai pointi à ma voix missile. Et t'as une main, c'est trop. Pointi, mais Miseli. Mais il y a des meilleurs. Intanimne. Nous me secoué. Elle n'y a dit, mais non, ça m'a nous qu'à Amziata. Voilà. La nuit des points, le 26. Sibritaire. Voilà. Sibrido, le 26. Il y a dit, mais au lac de Beau de Sokoningo. Lac de Beau. Ouais, il y a piscine partie. Il y a aucun gars tu as déjà une piscine, tu sais nager. Quand on ifli piscine. Ifli piscine, non. C'est très bien. Akaine. Surtout les chaleurs qu'on a. Abana. Bonjour, moi je salue tous les membres de la radio. C'est Traoré Khalidou depuis Mishaboukou. Ame Fouli Kolasama. C'est Ga Soumaré, Djangene Ouaga Fouli Fiye. Ga Soumaré. Voilà. Amafou. Bonjour, Brahma Diallo, professeur. Non, nous sommes au gradi Garechega. On a professeur à Kassane. Allez, au professeur, nous sommes au Kane. D'accord. Ouais. Good morning, brother. Mas and Djangine. En anglais. Anglais for life. Anglais. Watu na me doni kuna fulu ye ale de be ma fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kuna fulle a ka fisa ni maa kuna sirilen kunu an ka fanga ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga fɛn min ye a ka cakɛda la n'o ye primature a ye conseil de cabinet kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ka ministre fara ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ bɛ a ɲɛmaaya la kuma a tun bɛ fɛn kelen pe kan fɛn kelen pe min ni a bɛ taa n'an ye segukaw fɛ yen Comatex i b'a dɔn Comatex mun don usine belebele don u ka baara bɛnnen don fini dilan ma Comatex a jɔra a bɛ waati bɔ Comatex a bɛ se ka wuli k'i jɔ i sen ka cogoya min na ka finiw dilan o baaraw olu tɛ ɲa hakili jagabɔ kɔ o hakili jagabɔ o tun bɛ sen na kunu primature la conseil de cabinet o senfɛ i b'a ye fɛn min ye baarakɛlaw olu ka juru bɛ cakɛda in yɛrɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ baarakɛlaw ka juru bɛ juru bɛ se ka sara cogo di joona nin kuma a tun bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan hakili jagabɔra faamu sɔrɔla la don n'a nataw la min kan ka kɛ o bɛ kɛ
ni ala jɛra n'a ye o ka ɲi o tɛ an bɛ taa ɲɛfɛ awɔ kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ a fɔ ko gendarme kolon i b'o dɔn gendarme kolon walima gendarme ladege un faux gendarme o ye kolon ye wa o y'a ladege de ye o kolon ye o kolon ye kunnafoni disɛn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko le sphinx ale taara n'an ye quartier min na i b'a dɔn Sɛbɛnnikɔrɔ awɔ maa dɔ bɛ yen a b'i yɛrɛ kɛ gendarme ye maa dɔ bɛ yen a bɛ i yɛrɛ kɛ colonel Asimi Koyita u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ka yuruguyurugu walew kama sefa wari a miliyɔn 14 a sera ko o bɔ maaw kun escroquerie a sababu la miliyɔn 14 k'a yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaa ka ciden commissaire min bɛ yen sa ni ale bɛ an ka commissariat kunna n'o ye 9e arrondissement ye ale ɲɛmaaba n'o ye Satigi Kamisogo ale n'a ka cɛdenw u ye wuli ka jɔ kɛ cogoya min na tɛgɛ a bɛ se ka da nin kamalen in kan kamalen in yɛrɛ maa jumɛn don n'i ye ko ta k'a lajɛ fasiriba a ka fɔ la ko nin ye maa ye maa koladɔnnenba don Sɛbɛnnikɔrɔ yan fan fɛ maa don maa min ni ndolantan équipe b'a bolo a bɛ fɔ min ma ko FC Berté maa don maa min ni a kɛlen don ka denmisɛnnin 26 ko olu ladon a fɛ yen a b'u la si a bɛ tila ka fɛn min ye k'u la balo denmisɛnnin 26 n'i y'a ye i b'a fɔ ko ba ɲuman kɛ k'a ka baara bɛnnen don ba ɲumankɛya dɔrɔn de ma jaa a ka nin ba ɲumankɛya in kɔfɛ banti don wagabɔn don ko b'a kɔ ayi u b'a fɔ cogo di wagabɔn de tɛ c'est wagabɔn cɛkɔrɔbaw de b'a fɔ ten ko wagabɔn merci wagabɔn don n'i ye kow ta ka a lajɛ kuma ni kuma fɛn min ye subahana mansin ye a b'o dɔn fo ka taa fɔ a to ten ale ma télémédecine kɛ nka sigi yɛrɛ l'o yɔrɔ la dɛ yakwa ayi a bɛ maa hakili jigin jɔnna cɛ dɔ burankɛ la a tɔgɔ cɛ dɔ burankɛ jumɛn aw b'a cɛya o don kuma ka ɲi i b'a ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ ten Famori k'ale bɛ Woloni o tɛ Kolokani sira la an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ n'i ye kow ta k'a lajɛ kɛ ni kunnafoni dila ale ka fɔye Sphinx kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin kamalen ko a ko ale ye gendarme ye a ye o ye a bɛ fɔ min ma ko tenue correct tenue b'a la gendarme tenue b'a la fɛn min ye a ka galon o bɛɛ a kamankun na a kamankun fan bɛɛ mobili 3 o b'a bolo villa caman o b'a bolo Sɛbɛnnikɔrɔ yan fan fɛ maa dogolen yɛrɛ tɛ koyi a jamu ye Berté Berté a dɔnnen don Berté dama dɔw kɔni bɛ yen Berté o fana bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ o tɛ kɔni ayi bon o tɛ gendarme ye o tɛ gendarme ye nin fana tɛ gendarme ye ni ye nin ye Cheikh ni a ma f'i ye i b'a fɔ k'o don dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ko fɔra ten a ye mun kɛ kamalen a ye mun kɛ a bɛ to ka taa maaw fɛ yen a b'a fɔ ko ale ye Asimi ka ciden ye ale bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin fanga in ma o kama ale ka wulikajɔ o ka bon nin waati in na kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ subahana mansin a bɛ o dɔn a ka téléphone kɔnɔ application dɔ bɛ yen Cheikh hali ni e kumara ɲɛna sisan a bɛ e kumakan ladege ni Cheikh hali ni a y'a ta sa ka buramuso wele buramuso b'a fɔ ko ko nin ye furukɛ mankan ye awɔ tellement que application in ka ɲi n'a ye application in ta sisan ka ɲagale wele ɲagale a b'a fɔ ko ɲɛja mankan ye nin ye ala k'an kisi n'a ye dolo wele o b'a fɔ ko nin ye furumuso mankan ye Allahu akbar o application o bɛ a bolo Berté b'o dɔn a b'o dɔn k'o dɔnna kari o kama n'a taara maa minnu fɛ yen ko ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ko ka a kɛ transition ye a bɛ se ka téléphone na bɔ a kun dɔrɔn ka se ka Asimi président a bɛ se ka président wele n'a ye président wele président a b'a bila haut-parleur la walasa i k'a dɔn ko nin ye président yɛrɛ de mankan ye ani président bɛ kuma président ladege kɔni a n'o bɛ kuma
Asimi dun tɛ kuma kosɛbɛ. Asimi tɛ kuma. A t'a pɛrɛn ka kuma. Ni a kumara dɔrɔn mɔgɔ minnu yɛrɛ sigilen don a kɔrɔ fɔli b'u u kunkolo la dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don awɔ commerçants olu kan ka dɛmɛ min kɛ olu b'o k'a ye olu b'a di ko marché bɛ sɔrɔ a tora ten sa fɛn min ye hali ni a sera maa minnu bɛ n'olu bɛ bolola baara kɛ dɔw bɛ 5000 di dɔw bɛ 1000 di dɔw bɛ 400 di ni anw ka dɛmɛ ka ɲɛsin jamana ma ja a tora a ka ko la n tora la ani mɛnna la mɛnna la ani n tora la u bɛ ɲɔgɔn da fɛrɛ nin don kofɔlen kama a ta sera dɛgɛtigi dɔ ma dɛgɛ feerela dɛgɛ kelen a ser'o ma o fana ye gendarme ye o tɛ gendarme ye a ser'o ma a ye dɛgɛ caman ba san o fɛ ka i sigi ka o min ka tila ka caman k'a kun ko juma o juma k'ale bɛ saraka bɔ denmisɛnw ye k'a fɔ dɛgɛtigi ye ko ni o bɛ fɛ ka a ka dɛgɛ k'a kɛ ka présidence an ka jamana faamaso ko dɛgɛ bɛ min ye kosɛbɛ ko ale bɛ se ka dɛgɛ marché ka a di o ma juma o juma o bɛ na ni dɛgɛ ye présidence la la kana kɛ maram jara ka dɛgɛ ko la kana kɛ maram jara ka k'ale bɛ ni dɛgɛ ye o fɛnɛ sera ka so ten ka nafolo kasabi dɔ ta ko o ci a tɛgɛ o cilen ko a tɛgɛ ils ont disparu a tununa nka o bɛ ci a tɛgɛ waati min na a ye téléphone labɔ ka président wele ani président kumara dɛgɛtigi yɛrɛ sigilen o y'a ye a bɛ ka président yɛrɛ de bɛ ka kuma Asimi yɛrɛ de bɛ ka kuma a fɛ nin ye ale ma se k'a dɔn k'a fɔ ko application dɔ de don application min n'a bɛ président yɛrɛ kumakan na digi kuma kɛra k'o ban waati min na o yɛrɛ dɔɔnin fara dɛgɛ kan ka wari d'a ma ka taa o taara i ta da bɔgɔ jeninen tulo kan wuli ka jɔ a kɛra gendarme ladege ni ka taa a minɛ ten juma tɛmɛnen boli banna o y'a sɔrɔ a kɛlen don ka denmisɛnw kɛ ɲɔgɔn kan k'a bɛ saraka bɔ la saraka ma jaabi o la a ma jaabi kamalen a minɛlen kɔ waati min na u taara papiyew lajɛ ko nin delila ka kaso kɛ san 2 kaso a y'a kɛ ko kelen jumɛn na usurpation d'identité k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye i tɛ min ye i b'a ye ja a taalan yɛrɛ de ye nin ye koyi a bɛ to k'i yɛrɛ kɛ finitigi ye a b'i yɛrɛ kɛ président Asimi o masurunaba ye k'a yɛrɛ ka waleyaw bɛnnen de o ko yɛrɛ de ma a minɛlen kɔ a ko chef d'état major min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko général Bemba k'ale soma ye a bɛ don min na ko bi a bɛ tribunal maaw bolo a ka ko bɛ ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko ni sera ka wari min bɔ maaw kun CFA wari $1,014,000 jɔ kuma tɛ nin dɛgɛtigi dɛgɛ saraka de minɛ n'a kan a ye dɛgɛ min o saraka de y'a minɛ saraka de y'a minɛ dɔrɔn a ma deli ka fɔ i ka dɛgɛ saraka bɔ dɛ ne ya k'a fɔ ko ne ka mɔgɔ ma deli ka fɔ i ka dɛgɛ saraka bɔ jɔn m'o fɔ n ye n bɛ k'i ɲininka de ne tɛ se olu ya a bɔ bi n tɛ se olu ma a kɔrɔ ka di dɛ a bɔ bi ne taara e ka bɔ wɛn ana kɛ maram jara ka dɛgɛ ko ye dɛ ale ka dɛgɛ ko jumɛn subhanallah ne alo ka jugu ni samu ka n bɛ min f'i ye dɛgɛ dialogue national non dɛgɛ saraka bɔ bi a ka ɲi trop awɔ n'ale wele a ka dɛgɛ saraka bɔ a ka ɲi mun ko la cɛ i tɛ nin bɔ Cheikh Sidibe kuma filɛ nin ye ni sɛni ma kusu a bɛ paraw mɛn kana bɔ Mas nin waleya ninnu filɛ nin ninnu ka ca an ka jamana kɔnɔna la a ka ca dɛ kuma ni kuma a acte sugu a bɛ répéter a bɛ mɔgɔw sɔrɔ fana mais wagati sera sa mɔgɔw fana ka u ɲɛ yɛlɛn ten ka kow faamu ka dɔn mas ka dɔn k'a fɔ ko ni marché kɔni n'a bɛ bɔ présidence la so min bɛ maa bi i t'a tulo ye dɛ mais maa ni kelen ka n'i jɔ e ɲɛkɔrɔ dɔrɔn aw tile fɔlɔ ka ɲɔgɔn ye e ka daw la ka wari ta k'a ci a tigɛ ko dɛmɛ don ko ka taa sin sɔrɔsiw ma ou bien a bɛ tan masa o kɔni o tɛ wari ta ka cogo ye mais mun b'a to a bɛ mɔgɔw fana sɔrɔ nata kojugu o de b'a kɛ nata kojugu de b'a kɛ hali dɛgɛtigi bɛ marché wari d'a ma mun na walasa ale ka marché sɔrɔ alors que marché ɲini cogo o bɛ yen marché ɲini cogo bɛ yen cogo wɛrɛ b'a la n'i bɛ fɛ ka présidence n'i bɛ fɛ ka a servi dumuni na o bɛ yen
présidence dumuni dilanna olu b'u d'a ma dumuni tɛ bɔ yɔrɔ si ka taa présidence la ni e taara i ka wari ta k'a di mɔgɔ ma ko o ka tɔgɔ n'o ye ko walasa e ni Asimi e ka taa Asimi servi dɛgɛ la o kɔni Asimi yɛrɛ bɛ dɛgɛ min Asimi yɛrɛ tɛ dɛgɛ min yɛrɛ c'est que Flomani yɛrɛ ayi mais dɛgɛ man d'a ye ayi ne bɛ fɛ c'est mon Flomani yɛrɛ parce que e yɛrɛ mun masi ye kuma fɔ mobili 3 parce que Mali la yan nɔ mɔgɔ bɛ mobili 3 b'a bolo mɔgɔ bɛ baara kɛ ni mɔgɔ ɲɛɲɛna de apparence bon ye a parler non voilà janam teni bala mun bɛ kɔfɛ et puis dɛgɛtigi joli b'a dɔn bi ko mɔgɔ mun bɛna i jɔ ni gendarme tere dara k'a bɛɛ tɛ gendarme bɛɛ b'o dɔn trafic d'influence de don aw de kɛ muso la a ye muso jata de ça c'est un bandit de grand chemin et puis muso de y'a jata a ma se muso la o a ye muso jata yɔrɔ min na a ye muso jata kɛ muso ma kɛ danduguya muso kɛra dandugu o la n y'a f'i ye a ye dɛgɛ min minɛ dɛ o saraka de minɛ n'a kan nɔnɔ min bɛ dɛgɛ na o de y'a minɛ o y'a sɔrɔ fulakɛ dɔ de ye nin saraka fɔ muso ye i y'a faamu donc muso ye dɛgɛ feerela de fila kuma ni saraka fɔ yɛrɛ a fɔ ko dɛgɛ feerela de don an ka kuma fɔ a ye fila de nɔnɔ baara ka d'a ma ayi an ka kuma fɔ a fɔcogo la an ka fɔ a sunna muso ye dɛgɛ feerela de donc i taara muso ka dɛgɛ minɛ i ye mun san i y'i fɛla fɔ a tilala ka dɔ wɛrɛ fara kan k'i ye Asimi kumakan k'a tulo kɔrɔ gendarme tenue b'i la dɛgɛ feerela joli b'a dɔn k'a fɔ ko nin yɛrɛ tɛ gendarme ye an ka taa kuma y'o de c'est Flomani mana wuli a ka Flomaniya la ala farankan dan don dɛ sinon u gansanama tɛ deli fɛnɛ kama dɛ maaw fana k'u hakili t'u yɛrɛ la u bɛ se ko caman na dɛ awɔ ala ka ɲɛ ka d'an ma yarabi wulikajɔ a bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ an bɛ nin waati laban minnu na sisan keruni a barika ka bon fɛn min ye wulikajɔ a bɛ bamaciw fɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma o de la sa dugu min ni a bɛ fɔ a ma ko tahaka fɛn min ye bamaciw ye u dɛsɛra ka yen minɛ awɔ Cheikh Sidibe u ye wulikajɔ kɛ ni ka u kunda dugu kan n'i ye dugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ Gosi ale ni Gawo sira a bɛ o kan kilo 25 bɔɲɔgɔnko n'i ye sira in ta n'i ye kilo 25 n'i ye o boli i bɛ se yen n'i ye a ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni a kɛra ninnu fɛ k'a fɔ ko u bɛ u ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ o barika bonyana n'u u ta ye sabula a laban u ye duuru don fiɲɛ la u ye u ta kɛ ta ye n'i ye kow ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛcɛw la maa 2 o bɔnɛra a nin na o kɔfɛ bamaci maa caman ka taa se maa 9 ma an ye o bɔnɛ u nin na u kɔni u sera ka taa ni an ka mobili 3 ye wulikajɔ o kɛra an ka kɛlɛcɛw fɛ ni ka maa caman jogiw la ka tila ka maa dɔw minɛ avion ale ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye kɛlɛkɛlaw minnu bɛ dugu ma olu fana ye keruni ko o kɛ dugu ma Minakakaw fana fɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ a bɛ sen na an ka kɛlɛcɛw olu fɛ cogoya min na bamaciya walew u bɛ kɛlɛ Mondoro fana ta o kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ a bɛ sen na attaques mun de bɛ ka a caya nin waati in na an ka wolomasiri tabaw hali n'o y'a sɔrɔ u jɔlen don Filifɛn Kamisogo ale ye ɲinini kɛ a ko kan Filifɛn ye min sɔrɔ an bɛ jɛ k'o lamɛn Yaya Jalo Filifɛn ye min sɔrɔ Cɛlo wale o cayara kosɛbɛ Mondoro 40K nin bɛɛ y'o misali dɔ ye mun de bɛ ka Bamacila wale caya nin waati laban ninnu na an y'an ka micro ta ka ɲininkali kɛ fɛn min sɔrɔla o de filɛ nin bon fɛn mun ye attaquement ninnu ni girigari nin bɛɛ ye Faransi ka politique ye o nin bɛɛ o ye se ka b'o la cogo si la sinon vraiment an bɛ Asimi kɔni fo a ye baara kɛ walahi donc jamanadenw ka lajɛ u ka sɔn u yɛrɛ la walahi ne bɛ fɛn min kɔni fɔ o ye ala sago a sago ne tɔgɔ Tijani Bari Faransi yɛrɛ sɔn tɛ taali yɛrɛ de ma fiyewu fiyewu fo ale bɛ la ka kɛ kɔrɔ fɛ an kɔrɔ bɛ la ka sɛgɛn an bɔ bɛɛ bɛ la ka sɛgɛn i y'a faamuya fɛnw bɛɛ cayalen don u bɛ la ka baga mɔgɔw ma ka faali yɛrɛ de kɛ yɛrɛ de i y'a faamuya an bɛ Asimi fo ka waleɲuman dɔn yɛrɛ de Faransi ka taa ka bɔ an kunna yɛrɛ de an ni ka lafiya n'a taara sa an bɛ lafiya i y'a faamuya a bɛ la ka fɔ ko Faransi ka taa a tɛ la ka taa faali fana bɛ la ka kɛ kɔrɔ fɛ hali bi faali bɛ la ka kɛ n'u ma taa kɔni faali tɛ dabila n'u taara sa an bɛɛ bɛ lafiya Mali de y'an da de fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ yan nɔ essence bɛ yen pétrole ni fɛnw bɛɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ yan nɔ n'u taara sa an bɛ lafiya k'an ka fɛnw da nɔkɔrɔ la i y'a faamuya wala o de tun bɛ ne bolo kan fɛnba de bɛ yen koyi sanu bɛ yen jama bɛ yen ji jukɔrɔ fɛn camanba de bɛ yen
y'a faamuya faransi yɛrɛ de bɛ k'i turu bɛɛ de kan n'o tɛ mali ta de don y'a faamuya mali ta yɛrɛ de don ni faransi taara sa an b'an sago sɔrɔ y'a faamuya voilà. Bon ko yɛrɛ ju yɛrɛ faransi de ko yɛrɛ ju ye faransi ye en tant que faransi ma bɔ nin yɔrɔ in na ma ti lafiya mais nin yɔrɔ nin fana u mago bɛ yɔrɔ nin fana na parce que a fɔra ko Russie bɛ na Russie nali de fana man d'u ye ka sababu ni Russie nana olu ka sɔrɔyɔrɔ bɛ datugu parce que n'u ka sɔrɔyɔrɔ datugula sisan bon a bɛna kɛ sababu ye africain caman bɛna muruti ka fara Mali kan bon olu ɲɛ b'o yɔrɔ de la bon o tɛna sɔn tagali ma se ka kuma in faamuya. Voilà Diagne i ye kuma in faamu attaque a caya kun ɔ filifɛn Kamisiko ale ye minnu ɲininka nin ye olu ka jaabi ye ɔ mun de bɛ ka attaque caya sisan nin waati laban ninnu na e yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɔnɔ mun bɛ se ka fɔ. Bon attaque in cayali fɛn caman b'a la caman b'a la parce que bi na n'i y'a jateminɛ a fɔ Mali armée a jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na bi danaya b'a kan bon bamanciw bɛ fɛ ka a yira k'a fɔ ko olu bɛ yen o b'a la dɔwɛrɛ mun fana b'a la maaw bɛ ka mun fɔ nin n'i ye Faransi kɛcogo yɛrɛ fana lajɛ jateminɛ dɔw la o fana bɛ se ka y'a la parce que hali n'i ye Faransi ɲɛmɔgɔw kumacogo mɛn k'a fɔ u ka général yira bi k'a fɔ k'olu bɛ taa ko kalo 4 kalo 6 yɛrɛ tɛ dɛ général mission yɛrɛ ko kalo 6 yɛrɛ k'u bɛ kalo 6 olu ka se ka taa ko de donc ne delila k'a fɔ yan Faransi ka mailing yan Faransi bɛ ka interlocuteur camanba de ɲini o bɛ sɔrɔ sira jumɛn fɛ o bɛ se ka sɔrɔ olu bɛ to yan cogo min na u bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ kɛlɛ sira fɛ o hali politique sira fɛ walasa olu ka gengelen ka to Mali la yan nɔ Faransi b'o fɛɛrɛ ninnu dabaliw bɛɛ tigɛ ni mɔgɔ minnu y'a faamu k'a k'o ta sira ye o fana b'a la o bamanciw fana ka nin wagati ninnu na ni mɔgɔ min b'a jateminɛ wagati dɔw bɛ se ka se sunkalo masurunya ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ fanga ka bon parce que philosophie dɔw b'olu kunna k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen n y'olu kɛ nin wagati in na i bɛ kɛ tan i bɛ don arijinɛ la i bɛ kɛ tan i bɛ kɛ tan nin waati in na olu ka jadi kɛlɛ la k'i bɛ don arijinɛ voilà olu ka faamu o ye bamanciw ka faamu voilà k'a sɔrɔ o tɛ jadi la o bɛ fɛn wɛrɛ de la donc nin hakilinaw b'u la mais a kɔni bɛ cogo min na an ka jamana finitigiw population de kan k'u kɔkɔrɔma don parce que bamanci ninnu filɛ nin ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u bɛ don anw de sigida la an de b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na armée fana ka to population kɛrɛfɛ ni kibaruyaw dira a dicogo ɲuman na ne hakili la nin baara ninnu bɛ se ka lajɔ. Sake b'a ye cogo di. Mas bamacaya wale mun bɛ a caya an bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ wagati nin bɔ fiɲɛ kun tigɛlen don bamagaciw la donc ni wagati laban ninnu na le fait que fiɲɛ tigɛlen mɛnna u la donc u b'a jateminɛ ka démonstration de force u ka force yira an ka wolomasiri tabagaw la yaasa sɛgɛm juru jalen bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na donc n'i ye u ka attaque ninnu yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u b'u yɛrɛ nin di kojugu ni wagati laban ninnu yɛrɛ la walasa juru jalen ka b'u kan na u ka se ka fiɲɛ bɔ sira sɔrɔ parce que banbagaci ninnu caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ bandiw don u bɛ taa bin duguw kan ka mɔgɔw ka bolofɛnw fɛngɛ a caman bɛ yen nɔ minnu ta tɛ diinɛ ko yɛrɛ ye mais i b'a sɔrɔ u bɛ taa bin duguw kan u bɛ bin kariw kan sira la donc wulikajɔ mun n'o kɛra armée fɛ ni armée kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ u la halisa u bɛ fɔ situation in de ka détente donc c'est pourquoi u bɛ ka attaque tugu ɲɔgɔn kɔ n'u bɔra yɔrɔ dɔ la u bɛ taa yɔrɔ dɔ la walasa situation in ka détente cogo bɛɛ la mais an ka wolomasiri tabagaw kan k'u cɛsiri de halisa ka juru in jalen to kosɛbɛ ka dɔ fara a jali kan yaasa u bɛ se ka to duguma toujours donc finalement u b'a bila. Tabarakala. Voilà. Finalement u b'a bila n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ o cogo la anw ka jamana ani Faransi jamana jamana ɲɛmaaw diyaba t'u cɛ bilen a kɛra sababu ye an y'u ka lasigiden min bɛ yan an ye sira d'o ma o ka taa kosɛbɛ sira dilen kɔni kɔ o ma i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ a barika bonyana Faransikaw fɛ sabula u y'a jira k'a fɔ k'olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan ko u bɛ an ka jamana kan a bila u bɛ taa taakuba o fana bɛ taa jamana jumɛn de sugantira o de ye Niger jamana ye k'a fɔ k'u bɛ t'u sigi Niger da la Bazoum fɛ k'u b'u to kogo la ni ka an ka dukɔnɔla ni ka u ye yala u bɛna o baara min kɛ est-ce que a bɛ anw hakili sigi wa hakili sigi bɛ a kɔnɔ wa Faransi ko k'u bɛ taa nka u bɛ taa u bɛ da de la dɛ yala o bɛ anw hakili sigi wa ɲininkali gɛlɛn Hayatu Saba Kante ale ye maa damadɔ ɲininka o la fɛn min sɔrɔla o de filɛ nin ye Yaya.
ka kɛ ni Mali ni Faransi cɛ gɛlɛya ye. Faransi ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko u ka wolomasigi tabaga minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ ni o ye force Barkhane k'u bɛna olu bɔ Mali kɔnɔ ka t'u bila Niger. Yala kɔlɔlɔ bɛ o la wa ka ɲɛsin anw ka jamana ma? Maa bɛ se ka i hakili sigi ni o ye wa? Walasa ka o ɲininkali ninnu jaabi, anw ye micro tɛnkun maliyɛnw na. Fɛn min sɔrɔla o de filɛ nin ye. N bɛ mun f'i ye, Barkhane tɛ taa dɛ. A bɛ bɔ so kɔnɔ de a bɛ t'i sigi da la. Mali lafiya o bɛ bɔ malidenw yɛrɛ de la. F'an k'a yira Faransi la de k'a fɔ an karila a ka jɛɲɔgɔnya an ka jɔn k'a la fɔ a ye. N'o tɛ tubabu tɛ mɔgɔ teri ye dɛ, Faransi tɛ mɔgɔ teri ye, mɔgɔ balima tɛ, mɔgɔ tɛ jigi sɛmɛ a la. Barkhane bi yan a nafa de kama. U tɛ yan k'a fɔ ko u bɛ Mali lakana sabati an ka jamana kɔnɔ. U y'o bila a mɛnna, o bɛ kuma de la. Kɛwalew t'o yira, taabolow t'o yira. Tubabu yɛrɛ Faransi président dɔ delila k'a fɔ ko teri t'olu olu bɛ nafa sɔrɔ siraw de tagama. U tɛ teri sira tagama, u tɛ balima sira tagama, mɔgɔ hinɛ t'u la. U ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn o y'u ka nafa ye. N'an fana y'a faamu ten, an k'an ka taabolo mun ta an b'o ta. N'o tɛ Faransi tɛ taa dɛ, a bɛ t'i sɔn yɔrɔ da de la. Fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali la, u ɲɛ b'a bɛɛ la, u b'a bɛɛ kɔlɔsi. Ni Niger de y'a faamu ten, comme an y'a faamu cogo min na, an fila bɛɛ bɛ lafiya, olu bɛ lafiya, an bɛ lafiya. N'o tɛ Barkhane taatɔ tɛ dɛ, Barkhane dɔrɔn tɛ dɛ, hali an da tɛ se mun ma, a fana k'an ka taa. MINUSMA kɔni u bɛ k'an k'u ka minɛnw cɛ ka an k'a laminɛ an k'an jigi k'an yɛrɛ o tun bɛ fɛ k'a f'i ye fɔlɔ. An ka cɛdenw wulilen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na alhamdulilah an bɛ dugawu kɛ ala ka hali bi sebaya d'u ma. O la an b'a jateminɛ k'a fɔ k'anw bɛɛ attaqué o y'o bannen ye ten mais an bɛ don min na i ko bi ni kan attaqué la riposte bɛ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ayiwa jugu ninnu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲini donc ale bi u ka continuer o lancer la n'u continuer o lancer la kɛlɛ in bɛ ban hali mɔgɔ t'a fɔ parce que i ni jugu bɛ kari ɲɔgɔn na n'a to ma to yɔrɔ kɔni kɛlɛ tɛna yɛrɛ kɛ o donc kɛlɛ in kɔni ma nɔgɔn et surtout ennemi minnu don u bɛ jɛnsɛn u bɛ ɲagami mɔgɔw la wa yɔrɔ dɔnnenw kelen kelenw tɛ donc kɛlɛ in bɛ kɛ ni courage de ye ani jamanadenw yɛrɛ ka appui fanba ka information di autoritéw ma ka jugu dénoncer pour que au moins se ka baara la teliya cogo min na. Ne tɔgɔ ko Fasiri Maso min ye Barkhane tagali ye k'a fɔ ko ni Barkhane taara ko Mali bɛ lafiya non Mali tɛ lafiya Barkhane tagalen kɔfɛ sabula Barkhane ma wuli ka taa a yɛrɛ ma ten a bɛ komi baara ɲɔgɔnya de gɛlɛyara u bolo u yɛrɛ ka fɔ la o de kɛra sababu ye n'u ko k'u bɛ taa donc bamananw ko dugutigi kɔrɔ a tɛ dugu ɲalen fɛ Barkhane tagali ye Barkhane yɛlɛma ka kɛ Mali ma jugu de sabula u b'a fɛ waati bɛɛ a ka dɔn k'a fɔ olu jɔyɔrɔ yira o kama maliyɛn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigiw kan ka u cɛsiri an b'a dɔn k'a fɔ k'u cɛsirilen don nka u kan ka dɔ fara u ka cɛsirijala kan sabula faransɛ ninnu taalen kɔfɛ ko caman de bɛ se ka kɛ donc o kɔnɔna na u kan ka wuli k'u cɛsiri walasa an ka jamana ka segin an ma bon kɛlɛ dɔrɔn ti Mali ka ni gɛlɛya in ban man di ni kɛlɛ dɔrɔn ye min kan ka kɛ o dɔ ye fana an ka ɲɛmɔgɔw u ka sigi ka fɔ u ko o boloda ani maa murutilen ninnu ani u bɛ maa minnu wele k'a fɔ ko jihadistes bɛ terroristes n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ u bɛɛ ye an dɔ de tubabu k'i ban ka kuma n'u ye an b'o faamu mais an yɛrɛ fana ka ban ka kuma ni an dɔgɔninw n'an kɔrɔw an faw ni an ka mɔgɔw an yɛrɛ ka ban ka kuma ni olu ye ne bolo o man ɲi kosɛbɛ quoi ne bolo n'an ye sigi ka fɔ kɛ a bɛ se ka caman bɔ nin voilà n'an ye sigi ka fɔ kɛ a bɛ se ka caman bɔ nin ko in na Janginɛ oui parce que Faransi ka ko Mali la yan i n'a fɔ Faransi kɔni u bɛna taa u sonsori an ka da la de voilà est ce que k'u to da in na an bɛ lafiya ne y'o kuma de fɔ n ko Faransi tali sisan kuma fɔlɔ kɔnɔna la kalo 4 ka taa kalo 6 n k'u yɛrɛ y'a fɔ bi u ka général Barkhane ko ten k'olu bɛ taa ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kalo 6 a ko ten a y'a fɔ bi donc kalo 6 a y'o fɔ bi a y'a fɔ ko kalo 6 ko kalo 4 ka taa kalo 6 la ko kalo 4 yɛrɛ de ko kalo 6 olu ka fɛn minnu bɛ yan u ka se k'a bɛɛ cɛ k'a minɛnw cɛ k'a bɛɛ cɛ kalo 6 nan sugu jumɛn don ne b'a dɔn mɔgɔ de bɛ nin ko yɛrɛ dɔn ne tilenna yɛrɛla ko ala ye maa bɛ se k'a sɔsɔ donc u natɔ mɔgɔ mun dɛmɛ ka na u yɛrɛ de y'a donni ka na donc n'u bɛ taa u b'a donni ka taa ne ka kuma ye min ye halisa Faransi tagali yan a ma bɛn o ma donc Faransi yɛrɛ ka bɔ yan ka t'i sigi Niger a b'an ka ɲɛmɔgɔ de bolo halisa de rester vigilant
ka Mali karangadaw k'a bɛɛ choix mun bɛ ka kɛ Mali ni Mauritanie frontière la o a yɛrɛ da sera ma bitun ko lipta gourmand kɔnɔna la ko Mali wolomasiri tabaw bɛ ka u déployer yen nɔ donc o baara de kan ka kɛ k'i ɲɛ jɔ Faransi ɲɛ la Mali ka rester vigilant population ka finitigiw dɛmɛ minnu fana bɛ yen ko renseignement k'a di finitigiw ma olu fana ka baara ka renforcer ni minɛ min b'u jɛ o ka fara kan sinon Taba tɛ fɛn ɲuman kɛ dɛ Taba o tɛ fɛn ɲuman kɛ tabarikala Cheikh Mas e bɛ a ko ye cogo di nin ko in Faransi ka ko bɛ bɔ du kɔnɔ nka u b'u jɔ duda la dɛ k'i jɔ duda la halisa i b'a nin kan sabula mɔgɔ ma b'i ka du da la sɔgɔma o tigi b'i nin kan sabula e bɔ i n'a fɔ k'i sen bɔ i ka tɛmɛ i n'a fɔ k'i jɛngɛ ka tɛmɛ donc o tigi b'i ka liberté a sen dalen don a ka halisa donc kuma yɛrɛ ye mun ye sɔgɔma halisa Jaginɛ ye mun fɔ vigilance ka to sen na halisa sɔgɔma wolomasiri tabagaw ye wulikajɔ mun n'u y'a daminɛ ni fanga mun ye dɔ ka fara a kan halisa n'an sera ka mɛn ni action kelen in na ka mɛn Faransi yɛrɛ k'a dɔn ko ko ninnu kɔni segin bolojigin ko tɛ yen u yɛrɛ u bɛ position wɛrɛ ɲini u b'u nin bɔ an ka jamana nin kan u b'a da jamana wɛrɛ nin kan u b'a kɛ awɔ tabarikala Ala k'o kɛ yarabi an bɛ don min na ko bi kɛlɛ a bɛ sen na kabini san 2012 kɛlɛ bɛ an ka jamana o kɔnɔna la a dogolen tɛ maa la i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko ja cɛjugu maa caman bɛ o bila bɔlɔlɔ o sanfɛla la fake news merci nanzaraw yɛrɛ ko propagande ka kibaruya dɔw ta kibaruya minnu bɛ yen ni u cɛ ka jugu kosɛbɛ ka maaw ja papa n'a ye n'i y'a mɛn dɔrɔn a bɛ sera k'i ka tile ka a goya i la k'i ja siran fɛn min ye i hakili ye k'o bila waasi la a dɔ kɛra kɔsa in na o an y'a ye Mondoro attaque kɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don an ka kɛlɛcɛ damadɔ sara a la nka fɛn min ye sebaaya ye an y'o sɔrɔ kɛlɛ la sabula an ye min fa Bamaci la a bɛ t'i jɔ maa 70 ani kɔ la a kɛra ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ko kɛra ten jakɔrɔ dɔw tun bɛ yen dɔw y'o labɔ ja min na Bamaciw u bɛ kuma k'a kɛ i b'a fɔ n'u ye se sɔrɔ anw kan k'a sɔrɔ o kɛra a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ni maa minnu y'o ye sa ni ma jateminɛ kɛ k'a lajɛ ni hakilisigi ye fɛn min ye hakili ye o bɛ waasi maa minnu bɛ nin ja cɛjugu ninnu labɔ a n'a kumakan kɔrɔw labɔ mun de kan ka kɛ u la fɛn min ye Jagu Kebe ale ye ɲininkali kɛ a ko la maliyɛn dɔw la u ye jaabi min di an ka jɛ k'o lamɛn ka kɛ ni kunnafoni kolon carili ye bɔlɔlɔw sanfɛ an ka Mali jamana kunkanko la o kunnafoni jatiginta ninnu kɛnbɛ ka maaw gan u kamana la an ka jamana marabaw kan ka fɛlɛ jumɛnw de ta ka nin wale jugu in kɛlɛ ne tɔgɔ Sulemani Jakite donc ne kɔni ka hakilina ye min ye mɔgɔ minnu bɛ ka kunnafoni kuntanw ta ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ pour que jamana bɛ ka se ka gɛlɛya min sɔrɔ a ko kɔnɔna na ne kɔni ka hakilina ye min y'a o yɔrɔ ninnu na bon a tigilamɔgɔ ninnu u ka sabali quoi transition in filɛ nin ye mɔgɔ man ka kɛ opposition ye transition contre la quoi n'a fɔra ko furancɛla fanga ka ban kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen de ye pour que o bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka jamana bila sira ɲumanw kan cogoya min na mais ne tɛ se ka faamuya mɔgɔ dɔw bɛ wuli olu contre la ka taa kɛ kuma kuntan fɔw ni fɛn kuntanw bilabilalen réseaux sociaux kan donc olu tigilamɔgɔ ninnu kan ka jamana kan ka décision de bɔ olu nɔfɛ n'u tɛ se ka jamana dɛmɛ baara la u k'u datugu ou soit u k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan pour que jamana bɛ se ka lafiya cogo min na u kana n'an degunnen to tuguni ka na problème gɛrɛw d'anw ma. Et puis malin bɛɛ kan k'i hakili to a yɛrɛ la an filɛ wagati min na komi sisan nɔ kunnafoni dɔw bɛ na kunnafoni min tɛ tiɲɛ ye quoi parce que hali kɔsa na ne yɛrɛ ye image dɔw ye ne ni mɔgɔ ma ɲa kuma la ne ko nin kuma tɛ tiɲɛ ye quoi dɔw ko tiɲɛ bɔ ne ko ne kɔni ma da la parce que an m'a sɔrɔ gouvernement ka kunnafoni so si la min bɛ se ka sɛbɛntiya quoi donc o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ tɛ bon o ɲangili bɛ gouvernement yɛrɛ de bolo gouvernement b'a dɔn ko foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ ni a ɲangili n'a sariya tɛ gouvernement bolo fo gouvernement k'i jɔ a jɔyɔrɔ de la k'a dɔn k'a fɔ nin ɲangili ye nin ye ni kunnafoni sugu nin dira a dira mɔgɔ minnu fɛ mɔgɔ minnu y'a kɛ u ni ɲangili jumɛn ka kan min kan ka k'u la mɔgɔ ɲɛdalajɛ t'o la quoi hali n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ dɔ de u kan ka ɲangi o ɲangi cogo de la pour que nata minnu bɛ na mɔgɔ wɛrɛw ka se k'u hakili to a la k'a fɔ u kan ka kunnafoni di cogoya min na. Ne tɔgɔ Ali Koyita bon ne yɛrɛ kɔni bolo vraiment gouvernement a kan k'u bɛɛ arrêter quoi parce que kunnafoni kolon filɛ nafa t'a la quoi donc a bɛ fɛ ka fitinɛ don population ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ donc nafa fɛn t'o la quoi donc an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bi vraiment gouvernement kan ka baara mun kɛ
donc u ka nin waati kɔnɔna in kɔnɔna na a dogolen tɛ maliyɛn si la vraiment surtout an yɛrɛ kɔni minnu kɔni ye sɛngɛmi réseau kɔni ye vraiment an b'a f'u ma alhamdulilayi bi vraiment Dieu merci u bɛ ka baara kɛ yɛrɛ de parce que minnu bɛɛ kunnafoni kolonw ci a digiya bɛ an ye sɛngɛmi réseau yɛrɛ de kan parce que munna an baw sara an faw sara an dɔgɔw sara donc an muso an dɔgɔw bɛɛ sara an ka misiw taara donc an tɛ se ka foyi kɛ mais depuis ninnu kɔnɔna na vraiment an b'a fɔ alhamdulilayi an b'u fo mais gouvernement k'i jija mɔgɔ bɛɛ video kuntan ninnu ni fɛn ninnu kɛ donc u ka ɲɛɲini a la u k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ datugu pendant 10 ans mɔgɔ si kana manamana kuma fɔ Mali ma tuguni quoi vraiment n'o kɛra o de ka di ne Ali Koyita kɔni kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de wallahi mɔgɔ bɛɛ manamana kan fɔ a kɛra videomani ye o a kɛra dɔwɛrɛ ye o n'i ye kunnafoni kolon kɛ dɔrɔn n'u y'a dɔn k'a fɔ donc vraiment kunnafoni ni a gɛlɛn tɛ dɔrɔn u k'a tigi minɛ dɔrɔn ka taa don o kɔnɔ 10 ans. Merci voilà 10 ans yana ko a tigi minɛ ka taa a don o kɔnɔ 10 ans 100 ans o ye fɛn min ye ɲiningalikɛla dɔ ale ye jaabi min di nin ye maliyɛn dɔ ɲininkara ale ye jaabi min di nin ko la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ye CNT kɔnɔ Amina Mariam ale ka micro la Amina a fana ye jaabi di nin ko la an t'ale lamɛn Amina fɔ fana CNT. Kabini san 2012 an ka jamana bɛ banbagaciya wale kɛlɛli la jamanadenw dɔw ka baara bɛnnen don ka ja cɛjugu ta ni k'u bila bɔlɔlɔ sanfɛ wa Faransi ka jabaraniso minnu bɛ yan fo ka taa se u ka kumasow ma olu fana bɛ a ja nasuguw bila a dun bɛ kɛ sababu ye ka jasira wale k'o don fasoden caman hakili la fɛɛrɛ jumɛn de kan ka ta o kama walasa ni ja papa wale ninnu bɛ jɔ an y'an ka kuma galama tɛ kun Amina Fofana la ni ale ye wasaden ye wasabulon kɔnɔ a ye min fɔ an k'o lamɛn. mɔgɔ minnu bɛ video kɔrɔw labɔ ka propagande kɛ o ye mɔgɔw ye vraiment minnu bɛ désinformation kɛ. Justice de kan ka texte appliqué justice et puis ministère de la communication parce que kunnafoni kolon avait mɔgɔw ka militaires ka moral sapé k'u démoraliser ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc mɔgɔ dɔw de bɛ yen u tɛ dan nin dɔrɔn ma dɛ a mɔgɔ kelen ninnu ne b'a dɔn olu sûrement u bɛ sɔrɔ réseau kelen minnu bɛ bɔ ka communiquer kɛ gouvernement tɔgɔ la ko gouvernement ye France ambassadeur gɛn ka sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ ka communiquer kɛ donc o mɔgɔ ninnu réseau dɔ de don min sigilen bɛ an k'a dɔn k'a fɔ n'an m'an bolo bɔ France bolo France ka mɔgɔ sannen de ye ninnu ye k'a bila an na donc ni justice sera ka enquête kɛ k'a dɔn mɔgɔ ninnu bɛ yɔrɔ min na u ni ɲaŋili min ka kan u ka da u kan ne hakili la n'o kɛra ɲɛfɛmɔgɔ na kɔfɛmɔgɔ la sɔmi donc ministre de la communication fɛnɛ o fɛnɛ kan ka cɛsiriba don nin ko in na parce que désinformation ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ a ɲɔ ɲalen don an bɛ wagati min na an mago tɛ nin na an ka état bɔra a ye bilan fɔ a ye tiɲɛ bɛɛ lajɛlen di video kɔrɔw ka to tolu ta ka n'olu bila yen nɔ ani fausse publication état tɔgɔ la ne hakili la réseau sera enquête ba kan ka k'a kan ka réseau démantelé. RFI fermé en France 24 France ka propagande médiatique minnu bɛ yan nɔ k'olu fermé ani maliden minnu bɛ ka information kolon di web TV kan donc u fɛnɛ ka fermé quoi parce que an bɛ jamana jɔli de ɲini an bɛ jamana basigi de ɲini a tɛ se ka kɛ ni information kolon ye an senkɔrɔ don o don non seulement u kan ka wele tribunal fɛ enquête kan ka kɛ u kan ka wele tribunal fɛ o ye minnu bɛ yan nɔ dɛ maliyɛn minnu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ don ni lajaba baara ninnu na non seulement olu kan ka wele tribunal fɛ wa faransi ka média o média bɛ yan nɔ a bɛɛ kan ka fermer ka taga bɔ an ka dugu kɔnɔ parce que n'aw ma bɔ an ka jamana kɔnɔ olu de ni mɔgɔ ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Si merci voilà Cheikh i bɛ mun fɔ ka d'a kan. Mas jajugu minnu n'u b'a a fili bɔlɔlɔ sanfɛ ni a bɛ f'a ma fake news ɲangili bɛ a kan an ka jamana kɔnɔ sabula a bɛ bila cybercriminalité a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la yan donc n'i y'a kɛ i bɛ se ka ɲangi mais yanni i k'a kɛ k'a fɔ ko sariya dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ ko i b'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ ɲininka
i kan ka bila cogo di i kan ka kɛ cogo di olu de tɛ an fɛ yan nɔ ne kɔni bolo jamana kan ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka bɔlɔlɔ sira in ka cadre cogo dɔ la sɔgɔma a kana kɛ ɲamasunu ye fɛn o fɛn y'i ja k'i b'o bila sanfɛ i sagoya la donc jamana ka wuli ka jɔ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sinon a kɛlen don ka maaw degun kosɛbɛ ja dɔw bɛ yen yɛrɛ i b'u ye kuma bɛɛ chef d'état major des armées a bɛ communiqué kɛ ka ja jugu ninnu caman n'u bilara a bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a fɔ ko bon kuma mun fɔra kunun ni a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko nin kɛra yan fɛ nin kɛra yan fɛ tiɲɛ tɛ a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ chef d'état major des armées bɛ bɔ ka o kuma ninnu o communiqué ninnu kɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye gɛlɛyaw de don a bɛ mɔgɔw kan ni u ye ja ninnu bila a bɛ mɔgɔw jatigɛ a bɛ mɔgɔw siran wa maa minnu fana ni u cɛsirilen don k'u bɛ armée dɛmɛ ou bien k'u bɛ n'u yɛrɛ ni militaire yɛrɛ don i b'a sɔrɔ a bɛ se k'olu démoraliser donc kojuguba de don jamana kɔnɔ fɛn min don fana fɛn cɛjugu don donc halisa Facebook ka recadrer état yɛrɛ fɛ o de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ. tabarikala Janginɛ. vraiment fɛn an b'a fɔ sigiyɔrɔ caman a fɔlɔ bɛ kɛ min ye mɔgɔ kana bamanciya wale min filɛ nin ye a bɛ Mali la depuis san 2012 n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ taa san 10 na san 10 maa min dili donnen don k'a fɔ ko dɔwɛrɛ t'a la ni bamanciya wale tɛ hali n'a sɔrɔ an bɛɛ b'a kalama l'armée monte en puissance aujourd'hui mais an ka sɔn fɛn dɔw ma wagati dɔw bɛ se ni gɛlɛya ninnu bɛ se ka y'a la mais ni nin gɛlɛyaw yera la a fɔcogo siraw bɛ yen fɔcogo siraw tɛ dɔwɛrɛ kunnafoni di sira minnu bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ani an ka jamanaw ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka sira minnu ta k'o kɛ ni kunnafoni dili sira ye ne hakili la nin wagati in na mɔgɔw kan ka to kɔ k'a fɔ ko kibaruya de bɛ yen dugu dɔ la dɔ de ye wele k'a fɛ ɲɛna nin b'an ka dugu la a tigi jatigɛbagatɔ ye kuma fɛ ɲɛna cogo min na i fana y'a ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ten k'a fɔ k'a sɔrɔ i ma a paramètre bɛɛ t'i bolo a jate bɛɛ t'i bolo i bɛ se ka kuma tiɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ ye i m'o kɛ a bɛ kunnafoni dila la a bɛ se ka mun fɔ maa minnu bɛ Facebook k'a b'u la parce que hali ni ye Mondoro attaque in jateminɛ yanni gouvernement yɛrɛ ka communiqué ka kunnafoni dila caman de ka bɔlɔlɔ sira fɛ u yɛrɛ commencera ka maaw jatigɛ k'a fɔ ko attaque min kɛra Mondoro k'a fɔ ko bilan min bɛ yen k'a bilan ko c'est très lourd bon n'i ye nin jateminɛ k'a sɔrɔ hali bilan yɛrɛ ma fɔlɔ kunnafoni dila yɛrɛ mana nin fɔ mɔgɔ joli bɛ lamɛn mɔgɔ minnu bɛ e lamɛn i b'a jateminɛ a caman bɛ yen i bɛ jatigɛ bila o la k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ maa kelen de nin bɔra an bɛ se k'a fɔ o ye ninba de parce que n'i ye maa kelen nin bɔ jate dɔw la a bɛ n'a fɔ i sera diɲɛ bɛɛ de ma mais kuma fɔcogo a n'a kɛcogo o de b'a to a bɛ ku mɔgɔw fɛ o de b'a to mɔgɔw bɛ se k'a digérer a ka tɛmɛ wagati dɔ la joona o banna an ka kunnafoni dilaw yɛrɛ minnu bɛ ja ta ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ dɔrɔn kunnafoni dilaw yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ u commencera ka mɔgɔw jatigɛ k'a fɔ ko ne fɔlɔ y'a bila ne bɛ to k'a kuma fɔ ni mɔgɔ m'i kɔlɔsi i fɔlɔ y'a bila i laban i fɔlɔ bɛ k'i yɛrɛ kala ye i fɔlɔ bɛ k'i yɛrɛ kala ye cogo di sabula i bɛ taa fɛn dɔ bila a fɛn laban a bɛ tila ka segin ka di i yɛrɛ ma i m'a dabɔ mun kan a bɛ taa ko i bolo kunnafoni di an k'a lajɛ wagati dɔw la jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ wagati min na an ka to ni jamana ɲɛmɔgɔw ye kibaruya minnu di an ka taa o dili sira fɛ parce que i bɛ taa kibaruya dɔ di ka taa mɔgɔw denw photo ta ka t'olu bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'o tanyana kɛlɛ la k'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ m'a f'i ɲɛna e dun den bɛ jamana bolo baara la e bɛ to yen bɔlɔlɔ sira de fɛ k'o tanyana o bɛ kun jɔn ne dusukun sira fɛ a ka gɛlɛn donc mɔgɔw ka sabali u k'a to kunnafoni dilaw ka minnu bɛ jamana diripa ani fo ka taa se sɔrɔsiw ka kunnafoni di sira tɔw ma u k'a to u k'u ka kunnafoni di a dicogo la fɛn min ye tubabuw ka bɔlɔlɔ siraw ye ani u ka kunnafoni di siraw ne bolo responsabilité bɛ jamana de bolo bi parce que hali ni bi n'i y'u ka kumaw jate Mali ni Mauritanie n'u bɛ k'a ko k'a tɔ juguya ka taa fɛ fo Wagner ko kumaw bɛ ka bɔ a la Mali ni Mauritanie cɛ la bi Wagner mɔgɔ min bɛ mɔgɔ ba kelen donc a ka ca quoi donc jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. a to an ka taa pomme de terre sugu la pomme de terre o de bɛ Madame Dolo ka nasansegi o kɔnɔ bi. dɔw kɔnɔ. an bɛ wagati min i n'a fɔ sisan pomme de terre ale bɔlen don kosɛbɛ yala a sɔngɔko o bɛ cogo di walasa ka faamuyali sɔrɔ ni ɲininkali in na an y'an ka kuma galama tɛngu pomme de terre feerela dɔw la olu bɛ ɲɛfɔli k'an ye an bɛ jɛ k'olu dɔw lamɛn. ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali n bɛ pomme de terre feere Banaŋbugu sugu. awɔ pomme de terre sɔrɔli ka nɔgɔ sa parce que an yɛrɛ bɛ min sɛnɛ an fɛ yan an bɛ k'o de feere sisan donc o sɔrɔli ka nɔgɔ ni kɔfɛta ye mais a sɔrɔyɔrɔ la gɛlɛya bɛ yen a feereyɔrɔ la an fɛ yan gɛlɛya bɛ yen fana parce que pomme de terre baara gɛlɛya mais sisan fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don bon gɛlɛya bɛ sɛnɛkɛlaw ka gɛlɛya b'an yɛrɛ kan parce que pomme de terre ta prix min na waati in na ka na k'a feere prix min na vraiment an kɔni an tɛ foyi sɔrɔ la nin waati in na awɔ parce que an bɛ pomme de terre ta Sikaso 40
bon ni normal an pomme de terre binani yan kan ka feere 50 pour kan ka dɔn sɔrɔ mais gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ min kɛ bon an tɛ ka se ka 50 sɔrɔ la bon fo an ka di 45 ka détail 50 bon n'an y'a di 45 an tɛ foyi sɔrɔ y'a faamuya. Abu Traoré ka bɔ Sikaso. Bon sisan kɔni a sɔrɔ ka nɔgɔn mais a prix fana ye 40 est-ce que y'a faamu o fana kɔnɔna na an bɛ ka feere ya 50 y'a faamu. Bon an ye grossiste de an bɛ nana charmer ka bɔ Sikaso kana jigiya ka a classé quartier wura mɔgɔw la ka feere pour que semaine kɔnɔ u b'an ka wariw sara. Ne ye Seku Traoré. N'an seginna ka na an bɛ foli ka di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ko Jɛmukan Grand Direct don kosɛbɛ Peace FM ale sanfɛ juma o juma o don Mali sanu yala a bɛ se ka kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ta ye cogo di ma dɔ la maa dɔw b'a fɔ ko ka contrat code minier ko ka a falen waati dɔw la dɔw b'o fɔ nin fɔli in ka di Jɛngɛnɛ yɛrɛ kosɛbɛ tiɲɛ tɛ a ka ɲi l'ordre du Mali brûlera pour les Maliens. Ça c'est Bandao. Bandao de Mova. Wallahi. L'ordre du Mali brûlera pour les Maliens. Ngagera kore. Tabarkala. Bandao. Mali sanu avec kanta cogo di. Ɲininkali a kɛra Dado Kulubali fɛ Malien dɔw la. Jaabi min sɔrɔla la o de filɛ nin ye. Kabini lawale la Mali ye sanu jamana ye nka Mali sanu tɔnɔ fanba o bɛ ka dun jamana wɛrɛ denw de fɛ yala ni Mali yɛrɛ y'a ka sanu labaara a baara cogo la est-ce que o tɛ hɛrɛ lase Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma wa walasa ka jaabi sɔrɔ ni ɲininkali in na an ye faso den dɔw ɲininka u ye min fɔ o de filɛ nin ne ye Maramu Jara ye Fatumata Mariku Mali sanu ko bɛna kuma kan dɔɔni n'a bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛ n'an ka sanu sera ka to an fɛ yan a bɛ nafa di ala ka denmisɛnninw ma a bɛ nafa ba don yan an bɛ sɛgɛn jugu na an bɛ bɔ la sanu bɛ bɔ Mali la a tɛ bɔ tubabu la mais olu ka sanu ko valeur ka bon ni Mali ta ye donc an b'a la ɲini hali bi sanu ka se ka baara an ka fɛn ka denmisɛnninw bolo don baara la ka sanu ko yiriwa an ka fɛn na an yɛrɛ ka se ka k'an yɛrɛ an ka sanuko la nafa b'o de ka ni fɛn bɛɛ n'o tɛ an bɛ sɛgɛn jugu min na nin sanuko in na n'an ma wuli ka jɔ kɛ ni an ka sanuko bannen pewu an ka denmisɛnninw si tɛ don da la. Ne tɔgɔ Isa Dameli. Ok, ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni tiɲɛna k'an ka sanu lakana i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ ɲini k'an ka sanu k'an yɛrɛ ta ye parce que ni k'an yɛrɛ ta parce que jamana caman bɛ o bɛ k'an ka sanu bɔ an ye min mɛn k'an ka pourcentage ka dɔgɔ la donc n'a tola an fɛ a bɛ se ka an ka chômage réduit parce que n'i y'a mɛn ko chômage wariko fana de b'a la parce que n'i y'a ye baarakɛlaw tɛ se ka taa wariko de bɛ an ka mɔgɔw la donc ni sanu kɛla an yɛrɛ ta ye a bɛ se k'an ka chômage réduit et puis a bɛ se ka ko caman lase faso ma i n'a fɔ ka baarayɔrɔw dilan ka siraw dilan donc a bɛ wari lase jamana ma quoi o kɔni ye ne hakilina ye donc n'a kɛla k'a lakana k'a kɛ an ta ye bon pour moi quand même o de ɲɔgɔn tɛ et puis o de ka di ne yɛrɛ ye et puis o de ka ɲi faso fana ma. Ne tɔgɔ Sanusi Jara. Ne y'a jateminɛ sanu ye dugujukɔrɔ nafolo ye min bɛ Mali la yan kosɛbɛ bon parce que n'i y'a jateminɛ sanu min filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn nafa min bɛ sanu la nafa min bɛ sanu la a dogolen tɛ mɔgɔ si la bon an b'a jateminɛ o la sisan k'a fɔ ko entreprise minnu bɛ nana ka na dugujukɔrɔ nafolo in bɔ ka taa olu bɛ ka taa kɛ ka fɛn minnu dilan an bɛɛ b'u nafa dɔn bon ni kɔni ye ɲininkali k'o la kɔni ko n'o tora an fɛ yan kɔni ko o bɛ kɛ ko ɲuman ye o ye ko ɲuman dan de o ye ko ɲumanba de ye parce que an fana sisan an bɛ mɔgɔw de ɲini sisan mɔgɔw minnu bɛ se ka na sanu in bɔ an ye an yɛrɛ bɛ se ka caman sɔrɔ a la cogo min na ka to an bolo yan o bɛ ka taa kɛ ka fɛn minnu yɛrɛ développer u fɛ yen an ka se k'olu fana ɲɔgɔnw kan fɛ yan ne kɔni bolo ɲininkali in kɔni a jaabi ka nɔgɔ kojugu ko ɲumanba de don an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka se ka a kɛ fanga di an ka ɲɛmɔgɔw ma u ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya mɔgɔw minnu bɛ se ka na baara in k'anw ye partenariat gagnant-gagnant la quoi gagnant-gagnant in o kɔni o tɛ dɔwɛrɛ ye anw bɛ se ka nafa yɛrɛ sɔrɔ a la cogo min na olu yɛrɛ fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la parce que n'i ko mɔgɔw ka na baara k'i ye kɔni i b'i jija a kɔni a fana tɛna kɛ fu mais e fana k'i jija a bɛ ka na baara min k'i ye nafa min bɛ baara in na e yɛrɛ ka se ka nafa dɔ fana sɔrɔ fɛn in na ne kɔni bolo ɲininkali nin kɔni nafa b'a la kosɛbɛ. Merci. Cheikh Sidibe k'an ka jamana sanu ka kan ta ye. Awɔ Mas an ka jamana sanu ka kan ta ye
kuma ɲumanba don a ka kan ta ye fana waleya ɲuman don nka problème bɛ yɔrɔ mun na minnu bɛ a ko yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ masi i t'olu da ye ka nin kuma ninnu fɔ ka caya ni kɔni nin bɛ fɔ dugudenw de fɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko les Maliens lambda nin bɛ fɔ olu de fɛ citoyen ordinaire fɛ a banna sinon minnu bɛ sanuko dɔn n'u ye a kalanw kɛ a kan ka bɔ cogo min na ingénieur baw don u b'a ɲɛdɔn a bɛ feere cogo min na a bɛ san cogo min na a bɛ kɛ cogo min cogo olu da tɛ to nin kuma la sinon sanuko a kɔlɔlɔ ka bon anw kan kosɛbɛ kosɛbɛ mas an yɛrɛ ka dugu la dans 5 ans an ka dugu a bɛ wuli dans 5 ans parce que i b'i to anw yɛrɛ ka du kɔnɔ i ɲɛ bɛ sanubɔyɔrɔ yelenw ni fɛnw ye donc n'i y'o ta k'a lajɛ dugu camanba de bɛ ten duguw bɛ ka wuli dɔrɔn sanuko an ka mɔgɔw tɛ se ka taa hali misi gɛn bilen ni misiw ma taa don sanu fɛn kɔnɔna la donc mercure ninnu u bɛ sanu ninnu bɔ utiliser o fɛn produit minnu fana utiliser olu bɛ taa kɛ yɔrɔ min na fana baganw tɛ se ka gɛrɛ yen donc a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Ala k'an kunnaja ya rabbi Jamina bon l'ordre brillera pour tous les Maliens voilà bandaw y'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲɛma d'an ma mun b'a to a baara bɛ se mais n'i ye bi bi in na an ka sous-région na Afrique de l'Ouest la bi bi in na ni mɔgɔ b'i ka sanu jabɔ an bɛ se k'a fɔ c'est le Ghana sanu Ghana bɛ ka jabɔ i b'a ɲɔ ye u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na sabula bi Ghana fanga belebeleba dɔ ye u ka sanu ye a bɔcogo ɲuman ti dɔwɛrɛ ça veut dire que cɛ ye mun fɔ a ka kuma la partenariat gagnant gagnant de don ni i ta filɛ an ta filɛ nin mun ma arranger mais an ka sanu n'i y'a jateminɛ fɛn fankelen ma don a dɔ bɛ sɔrɔ mun na chaque mun fɔ o b'a la minnu bɛ sanu baara yɛrɛ ɲɛdɔn contrat négociation o kɛcogo o b'a la parce que Ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a a ɲɛdɔn Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Mali contrat miniaux minnu bolo b'a a baara la u b'a kɛ ni fɛn min ye n'a bɛ Mali arranger n'a tɛ Mali arranger u yɛrɛ ni Ala cɛla olu de b'a dɔn donc ni Ala ye ɲɛmɔgɔ di Mali ma ɲɛmɔgɔ bɛ se k'i sigi k'i miiri don min na k'a fɔ ko ni Mali sanu n'a baarala a ɲɛ ma Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ a la i n'a fɔ Ghana bɛ ka nafa sɔrɔ a ta la cogo min na Sud-Afrique mun yɛrɛ n'o olu ka sociétés caman bɛ anw fɛ yan sanubɔ baaraw la olu bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na an yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ten ne hakili la an kan ka se ka miiri bi na ka t'o fan fɛ ten pour que sanu a bɛ se ka kɛ Maliden bɛɛ ka yeelen ye cogo min na kɔnɔbara ale tɛ ko o kama n'i bɛ fɛn fɛn dun i jija ka kɛ fɛn sanuman ye kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ jango nin y'a waati ye funteni ale waatiw la fɛn min ye fɛn sumalenw ye a mini ka di maaw ye kosɛbɛ jimere dabileni a n'a a ɲɔgɔnna fɛnw yala u bɛ lasago fɛn minnu kɔnɔ n'o ye bitɔni ye bitɔni a bɛ bɔ min a bɛ bɔ min a kura wa a kɔrɔlen Jacques Ziribe Madame Jara ale ye wulikajɔ kɛ a ko la a ko di an k'o lamɛn fɔlɔ an ka faba kɔnɔ bɔlɔnkɔnɔnaw na ɲamantonw sanfɛ boisson bidon langolo tɔmɔbaga cayara yala mun bɛ taa kɛ bidon ninnu na k'o jaabiw sɔrɔ an ka tɔmɔbaga a n'a feerebaga dɔw lamɛn ne tɔgɔ Abulayi Samakɛ n sigilen don Senisiribabu a bɛ san 4 ɲɔgɔn an bɛ bidon baara la san 4 ɲɔgɔn na awɔ bidon ninnu i b'u sɔrɔ min bon denmisɛnninw bɛ yala ka na feere an ma n'u yala ka feere an ma an fɛnɛ gorosiw b'an bolo u bɛna ta ka taa feere awɔ ne y'a sɔrɔ i b'a feere de ne b'a feere de awɔ k'i musakaw ɲɛna an bɛ se k'a dɔn i b'a feere joli joli bon bitɔn ninnu da kelen t'a la an goro dɔw bɛ yen an bɛ se k'u san denmisɛnninw bolo dɔrɔmɛ dɔrɔn ou bien fila u bɛ fara fara ɲɔgɔn kan de mais prix kelen t'a la quoi prix kelen t'a la mais denmisɛnnin ninnu i t'a dɔn yala olu bɛ yala u b'a sɔrɔ min bon u bɛ yala u b'a sɔrɔ ɲamaw na ou bien u b'a sɔrɔ dɔw ka sodaw la u kɔni bɛna d'an ma ten i fana b'u san o cogo la an fana b'u san o san cogo la ka sɔrɔ k'u feere ten tɔ awɔ bitɔn ninnu yala i b'u ko k'u feere wa walima i b'u feere ten ka sɔrɔ i m'u ko ne tɛ bitɔn ninnu ko an kɔni b'u sɔrɔ cogo min an b'u feere ten tɔ a b'u feere ten awɔ u b'a dɔn mɔgɔ suguya min bɛ na sa i bolo b'o dɔn a bɛɛ ye muso ye wa walima jimere dilannaw don wa jumɛn don yala i b'o dɔn wa bon denmisɛnninw b'a la musow b'a la dɔw ka métier yɛrɛ don denmisɛnnin dɔw bɛ yala yɛrɛ de k'a ɲini mɔgɔkɔrɔbaw b'a la denmisɛnninw balimamuso ani ɲankuma nse ani ɲankuma ne nse balimamuso i b'i tɔgɔ fɔ an ɲɛna ne tɔgɔ Mariam Keita Mariam Keita Mariam Keita ne ɲɛ b'i la bidɔn ɲini na bidɔn ninnu i b'u ɲini i b'u kɛ mun ye n bɛ bitɔn ninnu ɲini n bɛ feere de k'a la n bɛ jinimere ni dabileni ni n bɛ fɛn caman feere wa fɛn minnu ye minfɛn n b'o de a ɲini k'olu de k'a kɔnɔ awɔ Mariam
nafa jumɛn yɛrɛ de bɛ bidɔnni ninnu ɲini na nafaba b'a la ne bolo nafa b'a la parce que le fait que bɛ bidɔn ninnu ɲini a bɛ n permettre ka dɔ bɔ manani sɔngɔko la awɔ a bɛ dɔ bɔ manani sɔngɔko la ni a bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ de awɔ madamu e ka bidɔnni ninnu yala i b'u ɲini fan jumɛn bon ne ka bidɔn ninnu ne tɛ yala ka taga ɲini yɔrɔ la n yɛrɛ mana taa kɔɲɔyɔrɔ la ani kungoyɔrɔ ninnu na n yɛrɛ de bɛ n ka bidɔn b'u ɲini bon n kɛrɛfɛla ninnu na quoi ni événement banna ni kungo banna bidɔn ninnu b'a lajɛ minnu ka sanu n b'olu ɲini k'o bila n kɛrɛfɛ o ni n'i taara événement yɔrɔ la yɔrɔ ne ni jamajɛlajɛ don ni boisson bɛ yen en général ne bɛ boisson butɔni ninnu kura ninnu ne b'olu de ɲini kala voilà kɔrɔfɔ tɛ nin ye jɛngɛnɛ bon bitɔni ko in n'i ko i b'a fɔ a kuma bɛ caya dɔ n'i kɛ tɛrɛjugu ye bitɔni ko in kuma ka ca parce que bitɔni ɲamaku ji mɔgɔ b'o de sinon hali di mun bɛ feere kare kɔnɔ a bɛ k'o fana la a bɛ k'o kɔnɔ a bɛ tɔmɔ ɲama na a bɛ tɔmɔ ɲama na a bɛ tɔmɔ fosew kɔnɔ a bɛ tɔmɔ fosew kɔnɔ bon muso y'a fɔli mun kɛ ko ale b'a sɔrɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la n'i ye bitɔn ɲuman yɛrɛ ta o y'a ɲuman de o de y'a la ɲuman ye a ye min ta n'a ye min ta kɔɲɔkɛyɔrɔ la ni kɔɲɔ banna sisan n'i ye mun ta a nɔgɔni fɛ o y'a ɲuman de bon a bɛ sanuya cogo di jɛngɛnɛ an bɛ segin ka na an ka taa saniya santé yɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye kɛnɛya ye Wuri Sise ale ka jolilabanaw ye mun ye taamasere jumɛn b'a yira ko a bɛ mɔgɔ la fɛɛrɛ jumɛn ka kan ka tigɛ walasa ka fura sɔrɔ a la Dr Sangare ale ka baara bɛnnen bɛ joli fɛsɛfɛsɛli ma an ka jɛ ka a lamɛn i ko maladie infectieuse bamanankan na ale bɛ bɛn ale ka suru farigana banaw de ma donc farigana bana ni ko maladie infectieuse a bɛ bɛn o de ma farigana bana ninnu u ka ca u bɛ sɔrɔ caman bɛ sɔrɔ nɔgɔla banaw fɛ fɛn wɛrɛ bɛ caman bila mɔgɔ la i n'a fɔ soso bɛ sumaya bila hadamaden na an b'a daminɛ ni typhoïde ye parce que an yɛrɛ fɛ yan nɔ typhoïde ni pali o de ka ca kosɛbɛ donc typhoïde ale bɛ sɔrɔ an b'a fɔ tubabukan na dumuni nɔgɔlen ale ni ji nɔgɔlen dumuni nɔgɔlen ni ji nɔgɔlen de b'o lase hadamadenw ma ka caya denmisɛnninw ta fanfɛla la a bɛ se ka kɛ n'olu fana ye fɛn nɔgɔlen dɔw da o bɛ a lase u ma banabagatɔ caman bɛ s'an ma n'u sera an ma u b'a fɔ an ɲɛnɛ ko u farigan b'u la a ka ca ni tile 10 ye fo ka taa se tile 15 ma caman b'a fɔ ko olu u farikolo jukɔrɔla ko u ka kalan n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko notion de fièvre dɔw fana b'a fɔ ko kunkolodimi b'u la dɔw bɛ fɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu fana kolotugu taw b'u dimi n'i sera an ma dɔgɔtɔrɔso la ni signe ninnu ye an bɛ analyse k'i la typhoïde analyse komi n'a ka ca an fɛ sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn caman yɛrɛ bɛ se dɔgɔtɔrɔso la u yɛrɛ ma ka wuli u yɛrɛ ma ten ka se k'u nana typhoïde analyse kɛ o la typhoïde analyse bɛ k'u la ni typhoïde analyse kɛr'u la furaw bɛ d'u ma donc typhoïde yɛrɛ a bɛ furakɛ ka ban pewu fura minnu b'an fɛ yen ko antibiotique de b'u furakɛ a bɛ furakɛ ka ban pewu donc ni antibiotique i bɛ se dɔgɔtɔrɔw de b'a sɛbɛn mɔgɔ kunna a kana taa kunfɛ comme caman b'an fɛ yan nɔ u bɛ ɲininkali kɛ mun ye ka bana ban ne ye nin de ta an balimamuso n'an balimakɛ caman t'o ɲɔgɔn ta u ka bana furakɛ ni a tɛ kɛ ten tɔ antibiotique ye fura minnu ka girin kosɛbɛ fo dɔgɔtɔrɔla mɔgɔ de k'a sɛbɛn i kunna n'o tɛ typhoïde yɛrɛ a bɛ furakɛ ka ban donc n bɛ segin a kan typhoïde ale bɛ sɔrɔ dumuni na sira de fɛ ni ji nɔgɔlen dumuni nɔgɔlen dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ ko salati ko mɔgɔw ɲininka salati i ye salati de dun wa i ye sɛfan de dun wa i ye sogo de dun wa nin bɛɛ ye kelen mais a bɛ fɔ dɔrɔn ni dumuni nɔgɔlen don donc n'i y'o dun i bɛ se ka typhoïde sɔrɔ. merci dumuni nɔgɔlen n'i y'a dun i bɛ se ka typhoïde sɔrɔ jimere nɔgɔlen n'i y'a min fɛnɛ hali n'i ma typhoïde sɔrɔ i bɛ kɔnɔdimi sɔrɔ
tiɲɛ tɛ kosɛbɛ bidon nɔgɔlen k'a tɔmɔ ɲama na ka sɔrɔ a ma saniya nin fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o tiɲɛ tɛ nɔgɔ ani ka kɛnɛya ɲini jaa ne bɛ dɔ d'a kan bon merci nin ko bɛɛ nin ye mun fɔ a bɛɛ tɛ fɛn kelen kɛnɛya yɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o ye sanuya de ye tabarikala sanuya bɛ yɔrɔ kɛnɛya bɛ mais nɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a jateminɛ k'a fɔ kɛnɛya tɛ yen donc ala an bɛ dugawu de kɛ ala ka an sigidaw ka fɛɛrɛ ni dabaliw d'an ma an ka se k'u sanuya cogo min na a caman bɛ yen a tɛ taa an yɛrɛ kɔrɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni dɔw tɛ faamaw nɔ ye nin y'an yɛrɛ nɔ ye Cheikh bɛ balontan dɔn balontan i b'a dɔn balontan ayi Cheikh o gɛlɛyara dɛ n tɛ balontan dɔn an ka jamana bɛ jouer le 25 n kɔni b'o kalama i b'o kalama Coupe du monde éliminatoire la fɛn min ye entraîneur ni o ye Magasuba Janginɛ terikɛ Mohamed Magasuba u ye joueur kɔrɔ dɔw ta k'a bila a kɛrɛfɛ cogoya min na baara bɛ se ka ɲɛ a bolo an ka se ka Tunisie ci taa ani segin na joueur kɔrɔ minnu bilala kɛrɛfɛ yala nafa jumɛn bɛ o ko la a bɛ se k'a to n'an bɛ san sɔrɔ wa Seydou Jara ale ye ɲininkali kɛ an t'a ka jaabi lamɛn ni fédération malienne ka laɲiniw ye n'o ye k'an ka ndolatana kɔrɔ dɔw fara an ka degede karamɔgɔ kan walasa ka yɛlɛma don degede karamɔgɔ ka baara taabolow la an ye an ka kuma galama tɛngu maliden dɔw la walasa k'a dɔn n'o farali bɛ se ka kɛ sababu ye an ka se ka sebaaya sɔrɔ taa ani segini ndolatan min bɛna kɛ Mali ni Tunisie ni ɲɔgɔn cɛ an ye mun sɔrɔ an ka jako lamɛn ne tɔgɔ ye Salifu Kulubali Magasuba an ka joueur kɔrɔ minnu farala Magasuba ka vraiment a diyara an ye parce que hali u tatɔla Coupe d'Afrique la Djibril Dramé ninnu bɛna fara a kan bon bɛɛ kɔntana nka ala y'a kɛ u ma se ka fɛngɛ sɔrɔ o la u ma se ka kɛ sababa ye nka ala ni kira jɛn'a ma joueur ninnu n'olu nana expérience bolo delila ka jouer club baw la bon u ye Coupe d'Afrique ta bon hali u ye championnat ta bon vraiment a kɔni ni a hakilila jara na ala sɔnna ma a bɛ kɛ sababu ye an bɛ qualifier ka taa Coupe du monde na parce que joueur minnu bɛ yen nɔ n'olu farala a kan compétence min b'u la ni ala ni kira jɔnna ma an bɛ taa Tunisie tɛ se ka an bali ka taa bon min kɔni bɛna min fɔ min bɛ se k'an bali ka taa o ye bɛnbaliya ye ne bɛnbaliya donna joueur ni entraîneur cɛ dɔrɔn a bɛ kɛ problème ye Magasuba e min ye cɛkɔrɔba ye denw de don i denw ni dɔgɔninw de don an b'a ɲini fɛ i k'a ka ala kama a ka jɛ a ka kɛ kelen i ka denmisɛnninw fɔ k'u don ɲɔgɔn na kana essayer gauche à droite kana ye a ko la o de ye ne hakilila ye ka fɔ ne tɔgɔ Berté Sulemani ne ka hakilina ye joueur kɔrɔ ninnu faralen Magasuba kan a diyara ne ye a bɛ kɛ sababu ye fana an bɛ se ka Coupe du monde ta ne ka nin fɛ ne hakilina na a kan ka diinɛ cogo bɛɛ la joueur kɔrɔ min fara Magasuba kan n'o ye ɲɔgɔn faamu a kɛ diyagoya le Mali bɛ Coupe du monde ta ne ka nin ka hakilina na o de ka kuma fɔli ye an ka dugawu kɛ dɔrɔn ni fédération malienne ka laɲiniw ye n'o ye k'an ka ndolatana kɔrɔ dɔw fara an b'a bila yan o tɛ ko ni ko tora cogo la o Mali bɛ Coupe du monde ta qualifier tɛ dɛ an b'a ta yɛrɛ de o ye ale ka kuma ye Cheikh Sidibe kuma tɛ nin Masin kɔni bɛ se ka mun fɔ nin na kunu Djibril Traoré ka kuma la a ko joueur minnu farala entraîneur kan ko c'est des psychologues ko u kɔni u ka apport bɛ se ka kɛ voilà psychologie c'est les anciens joueurs mais ce ne sont pas des entraîneurs donc u tɛna se ka entraîneuriya jɔyɔrɔ kɔni u tɛna se k'o fa donc an ma an da o ma ala k'a diya ami Jo i tɛ k'an bɛɛ da bro an bɛ bɛɛ fo ka a ɲini dɔrɔn mɔgɔ kɔni Mali drapeau a bɛ fan caman fɛ mais halisa caman ka fara kan ni yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka na ni dɔ ye ka o gulo yan drapeau awɔ i bɛ na ni drapeau ye a kɔni bɛ fan caman fɛ ne kɔni nana ni drapeau ye sɔgɔma o sɔgɔma a b'a layɛlɛ ni hymne national ye o bɛɛ bɛ se ka kɛ voilà a bɛ drapeau layɛlɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ donc ka lamɛnba aujourd'hui Dieu toujours ka bɛɛ fo Mɔmɔ sɔgɔlen kun b'an na an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma merci ala ka juma yɛrɛ d'an i y'a fɔ cogo min na o don 14h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kutuba a kɛnɛ bɛ sigi dimanche 14h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dimanche sufɛ sa Ben ani Kuyate bi yan adresse à la nation do adresse do mais est-ce que j'ai une nation ye Nana Cissé cɛ ale de bɛ n'i sigi sisan a kɛlen don ka vɛsi